Voilà. Sali iti nyama biganga tubuliga malasha. Problem free tayo. Cheme kuniko. Coffee. Ama coffee. Okay, kare. Ego dini. Ngo, nika nyama iganga tubuliga bi malasha. Neti tobilabi. Ne bare ti tobilla ore lanu giga nyama. Iga kenye bi malasha. Non, kanya ima kaki ima lafi. Ça fait ebi fene ka e ka fin beri yi place la. Ni wo chela do mbo ki place la. Iga fin fin mbo ki place la. Ali de ngolo mo ambi ga be ki place la. I desaro la ne do kono ta ko wumi. Ifana sa. Nem ni ga fin beri place la. Ah. Sali subaga la anda ko bana. Akaino ne tamasola. Nyere ben debrouiller gake. E ba do ke psigi debrouiller gake. Unina na ni toro. Ya fama. Subaga la mugoda la. Kuma be bana. Ibi subaga to mna igana ta bwala. Kuma be ordonnance e de dambanda la kuma be. Mayene de mbitande nyema igan kere nyema igan ki. A subaga ega subaga mso ta to badle ban. Na dobo shya la ban. Ki e to subaga ya na etikene yo. Tise ka foike. Sali. Mibitami. Ego jume. Nuko ngibitami. Iya, jinya willa. Ça fait ele gera shaga isa. Nene tawrom na ibni ningan tawro la. Ele gera shaga isa. Utesa. Ibi nyina mingo. Ni shaga nana sabna nere nyinga. Ni tawro don. Ma fa mi kalsatara yanfe. Meni ti tawro don. Ah, jinya. Oh, kane tawro don. Ni shaga nana ibo fa shaga. Atoy. Kana tawro ningal ke ni shaga nana ni shaga bala. Kana to ni tawro ningal ke afo itisima. Ni shaga nana ni shaga bala ni tawro romna. Ufo itisima. Kana ni ningal ko fe gon tawro. Adda anga ga folo na labai. Ni tamasoma ya fama.
Sawa. E bɛ ka mun kɛ? Ne ka tobili de. Ka tobili kɛ wa? Sali tɛ yan. N sali bɛ a bɛ so kɔnɔ. N yɛrɛ de ko n bɛ n débrouiller k'a kɛ o. N bɛ se o. E ma kɛ ne bɔ k'i bɛ tobili kɛ cogo di? N bɛ se n bɛ n débrouiller. Sali. Naam. Naam. An ce shago. Oh. E bɛ bin tutu a ka tobili kɛ bɔ. Ni ko bin kuma ŋa ka to ni ba ka yɛrɛ de ko ko ale bɛ se k'i débrouiller k'a kɛ sinon ne y'a f'a ye ŋa ka to yen ko n b'a kɛ a ko mɛ k'a b'i débrouiller. Ayi a t'a débrouiller maa min ma kɛnɛya. Ne yɛrɛ y'o bɛɛ f'a ye. I ka tobili kɛ. Na mɔgɔ bila. Ben débrouiller kuma ne de ka tobili yan ne ye n ta kɛ yan nɔ n ye n ta kɛ n'a fɔra ko i ta la i ka sɛgɛn mɔgɔw fana ta la e de ka tila ka to cu ca la hali mɔgɔ tɛ se k'i reposer tuguni musokɔrɔba subaga in bolo a y'o mangɛnɛ i b'a suya tɔn min na ala ka n'a to i ka bɔ la bali i tɛ se ka lafiya yɛrɛ n'ala sɔnna a ma bi fɛn tɛ kɛ basi ye k'a n'an bɛɛ sɔrɔ a bɛ nin dun ko dumuni a t'a dun ko sali. Bita ɲɛ n t'i fɛ k'i ye tobili la bilen tant que i ma kɛnɛya. I y'a faamu wa? Ne bɔra cɛkɔrɔba fɛ yen nɔ. Donc fura kan ka na wula in na quoi. I y'a faamu? Donc ni fura nana an bɛ tobi i b'i min ka i ko a la quoi. I y'a faamu? O kɔni y'a laban ye mais a ma fusaya. Oui, n y'a faamu. N'o kɔni kɛra kɔni n'ala sɔnna ma a ko tɔ bɛ ɲɛ. I y'a faamu? Kana baara kɛ ka sali to yan nɔ i bɛna fɛn fɛn kɛ a fɔ sali ye. I y'a mɛn wa? N'i bɛna taa ji bɔ a fɔ sali a ka ji bɔ ka d'i ma. I k'i reposer dɔrɔn parce que o de fɔra k'i to i basigi i ka to yɔrɔ kelen. E ko k'i bɛna tobili kɛ i bɛ pan na tan o yɛrɛ kana tobili kɛ bilen dɛ n'i kɛnɛyara wagati min i bɛ tobili kɛ sali bɛ yen ka ban. I y'a faamu wa? Donc i bɛ se ka taa i reposer i da i k'i lafiya. ko e mago bɛ ɲɛna sa. Awɔ. I kɔrɔmuso ka ko don quoi. Ne de y'ale ta fɔlɔ. Donc
yɛrɛ tɛ dunanya ko la bilen tɛna ka denko gɛlɛya la halisa an b'o furakɛliw la a yɛrɛ ma lafiya o kɔnɔnaw la fana m'a ye donc ale yɛrɛ de ko ne ma ko ne ka muso wɛrɛ ta wa ale yɛrɛ de e jira ko ye ko ne ka e ta donc n'a fɔra ko o bɛ degun kɔnɔ cogoya dɔ la a ma nɔgɔ quoi mais a ka di ne ye i k'a bonya quoi m'a fɔ fɛn bi aw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ o bana in kɔnɔna na a ka di ne ye i k'o k'i a ka fɛn bɛɛ la quoi i y'a mɛn n'a bɛ fɛ ka taa ko ji bɔ a ye tobili ninnu kɛ a mago bɛ fɛn mun na b'a fɛ ka ji min ji suli ka d'a ma parce que bana min b'a la a man kan a ka to ka déplacer n'a yɛrɛ ye ko tagama man ɲi a ma quoi i m'a faamu voilà donc o de kɔni ka di ne ye n'i kun sera k'o kɛ o bɛ diya ne ye kosɛbɛ i y'a faamu o de kun do i bɛ se ka tigɛ baara la Ala hakili ɲuman d'a ma. Uang kita. Ana tobili kɛ Fari lafiya la. wallahi a ka fisa bi yɛrɛ mais ala tama a ka fisa Togo ɲɛna yɛrɛ. amina yɛrɛ Ɲɛma. Ni ne ka minɛ don. Awɔ ne ye min san. Sali e ka minɛ o tɛ ne ka minɛ ye de Ne ye nin san de. Sali sabali dɔɔni sa ne ko mun na ni siya ka bi yan nɔ e b'a kɛ n'a fɔ e bɛ ne bonya e bɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kɛ ne k'a sɔrɔ ni siya ka ca e bɛ tile ka ne dɔgɔya e bɛ tile ka ko sugu bɛɛ da ne kan k'a sɔrɔ ne dun y'i kɔrɔmuso de ye Sali. N kɔrɔmuso tɛ dɛ o balima juru jan bɔra. Sali sabali sa ni ne ye ka minɛn ta ka baara k'o la o bɛ mun k'e la ne bɛna tobili min kɛ e bɛna a dun e cɛ bɛna a dun Sali. A bɛ fɛn kɛnɛ dɛ ni e magar'u la sa ne b'u utiliser a bɛ kɔrɔ joona de ne y'a san cogo min na ne de b'o dɔn a n'o bɛ mɛn i tɛ taa dɔ san. I kɔni k'a dɔn ko minɛnko dɛsɛ kun tɛ ne la du in kɔnɔ yan Ala la jarabi de ye ne sɔrɔ yan i yɛrɛ y'a ye zon de donna ka ne ka minɛnw bɛɛ cɛ ka taa n'a ye n'o tɛ Sali e b'a dɔn ka ne ka minɛnw to yan nɔ ne tile kelen ma mako i ka minɛn na ko n bɛ baara k'a la. Zon hali ni zon fɛrɛ o bɛ e yɛrɛ su e kɔni ta ninnu tɛ sɔrɔ n y'o san de.
k'a fɔ ne ka minɛn to e bolo du kɔnɔ yan Sali ka t'o minɛ kare kɔnɔ sigiɲɔgɔn bolo ko mina baara ko la o cɛ ka ɲi han Sali i bɛ dɔ san siɲɛ kelen kɛ dɔ san i t'i miiri Ala la dɔɔni ne miirilen don masa ni Saka nana sɔrɔ tobili ma kɛ ne b'a lakale cogo di sa nin yɛrɛ la ne ɲanina dɛ Nche Saka. Te. Ai ne kun na fiye de kɛ n'a sɔrɔ n bɛ warini dɔɔni sɔrɔ n fɛ ka taa tobilikɛ minɛn dɔw de san to kan ka tobili k'o la Tobilikɛ minɛn wa tobilikɛ minɛn ne ma ne faamu dɛ tobilikɛ minɛn tɛ du kɔnɔ yan tobilikɛ minɛnw b'i de Saka ne yɛrɛ de bɛ fɛ ka taa n yɛrɛ Bintu minɛn bɛ du kɔnɔna na yan ka ban mun ye e sɔrɔ hali n'a sɔrɔ kun ye Sali yɛrɛ sɔrɔ e kun bɛ baara kɛ i ka minɛn de la olu tɛ baasi ye hali ni yɛrɛ y'i ta sɔrɔ olu tɛ baasi ye tobilikɛ kɔni kuma minɛn ko kuma kɔni ka tobilikɛ kɔni kuma man ka caya o minɛn bɛ du kɔnɔna na yan ka ban a bɛ tobili k'u la ou Sali de ko k'e kana tobili kɛ a ka minɛnw na ayi Sali m'o fɔ Sali na isi ya Namsha Bintu wɛrɛ ko ka wari di ale ma k'a ka taa tobilikɛ minɛn dɔw san e de ko k'a kana maga i ka minɛnw na Bintu a ye ɲininkali don quoi wallahi m'a fɔ ne ni n bolo fɛn bɛɛ ye Bintu tɛ ne tɛ se ka fɔ kana maga ne kɛ ne ka minɛn ne kɔrɔlen don ne kɔrɔlen don n bɛ se ka kuraw labɔ ka d'i ma o Matana Bintu Sali tɛ sabali Nkara ayi foyi sisan Sali ka minɛn ninnu i bɛ tobili k'olu la fɔlɔ a bɛɛ lajɛlen b'a ka baara k'o la mun b'i ka mɔgɔ kana taa minɛn sɛgɛn kɛnɛ ma dɛ k'a ka minɛn to kɔnɔna na dɛ magasin yɛrɛ falen don n'olu kɔrɔlen don n bɛ se ka arabu tin dayɛlɛ baasi foyi tɛ minɛn bɛ waati ka gɛlɛn minɛn san ma mun bɛ yan an k'an débrouiller n'o ye n y'a faamu n'i ka kuma Ala ka tile yɛrɛ Sali ne ko Sali mun ye kɛ mɔgɔ jugu ye tantɔ dɛ Sali ne Bintu ye mun de k'i la diɲɛ sosigi in kɔnɔ pour que ka ne traiter tan e bɛ mun kɛ ne na e mun kɛ ne na i ka subagaya de o de bɛ ka n fɔ i ka subagaya zo i ka minɛn san o ye ka minɛn suɲɛ o tuma e ka minɛn ye sanu minɛnw de Sali e bɛ ka ɲinɛ ko ne sababu de y'a to e nana du in kɔnɔ e furula du in kɔnɔ
Manga choko kashikilare. Laje. Ne bole no muso fe megala. Mana narare. Ado jari chefana. Nyafa. Mais mɔgɔ i mana kɛ cogo cogo kuma dɔ k'i miiri ala la ko ala bɛ se ko la dɛ i miiri ala la ko ala bɛ se ko la ala bɛ se ko la o de y'a to ne kɛra i sinamuso baasi tɛ ala ka bɛɛ sara ni diinɛ ni ŋaniya awɔ e diinɛ ni ŋaniya de o de bɛ k'e kɛ tan ko minɛ saka ka taa minɛ san ka di e ma i kɛmɛ ka cɛ bolo bɛɛ ban pewu minɛ a ka wari bɛɛ bɛ ka taa e furakɛli de la fura bɛ ka kɛ zéro résultat foyi e ka wari bɛɛ bannen don ne yɛrɛ sagona ko fɛn si tɛ ka kɛ bolola nɛgɛ tɛ n tɛgɛ la n tɛ se ka sanu si don kan na bilen hali denwuli yɔrɔ la taga ɲuman fini ne tɛ se k'a sɔrɔ bilen a bɛɛ bɛ ka taa k'e ka fura i tɛna kɛnɛya an tɛna an yɛrɛ sɔrɔ e bolo k'e bɛ kɛnɛya k'e to subaga la i yɛrɛ de bɛ k'i den ninnu bɛɛ kari kɔnɔ yen nɔ fura ka kɛ n'i ma subaga ye kɔni dabila kɔni ha nin ye kumatɔ ye ne masakɛ mais tiɲɛ de don i yɛrɛ b'a dɔn i ye min kɛ i b'a dɔn ala ka tiɲɛ wala ni ne ko e t'i ka saka tɔɲɔ ne ye nkalon tigɛ i b'i ka saka tɔɲɔ ne yɛrɛ b'i ka tɔɲɔ dɔɔni sɔrɔ o fɛ ala i yɛrɛ ɲɛ bɛ nin na dɛ ala ma fɛn k'i la i yɛrɛ b'i ŋaniya dɔn ala b'i sara ni ŋaniya de Dagoli. Like for me, Allah. Later, you know, keep very good. Hey, from na ko bono. Wakam saya. Tire jubia. Ale kami tina. Tachin tahu bulu ni kami tina. Ada ale kan sa. Ale ni tina ko niya sila lo. Wakam saya mo. Wah. Dunguru ko banam sen koi cek kiliya banao kiliya bana de bikan ko ke tanto ame jini wala pat gunna lu tege ke kiliya maraji ke dorong konota jena tiga pote wa la tiga kudu utibalo ko idago di kana jugu sa win to foni sa ko to foni munila ndu kon jole nona sa na daga wili moro klif la ni wena boru yela ni uvijanesa wala ngise che yere fumala ga kise biane che ni unya data che ni taw burugudulenga akumara kama nyene ro lafiara aliga bana biba ale to kile am sen nandala okay daga wili che nyere na blanga tango no blanga pusho no ko ba ono na juso pere kale no jere te jagoro okay kambe ngoba kalera sali nin kelen ni ngoni min tita ide ye bi ka fɛn puti ne na nin kelen ni tita ide sali ala ye de bitu kale tige jamana marali kale ko yansiya masika foi puti na bitu fo kali ni kale ko mansiya sali ta do san ama ba Allah donc yebi kale sango kuma foni de eti o mana kan fanga na foni de tikan mala wulala de sali e ko joye mana mo sali e de mana mo sali e de mala wolo sali ko e de je ma famia
Ah? Mana buka masyarakat bitu aja bitu no buala mentakale no bitu badan lo bitu ko. Itu. Agar ada tuh nih. Sama dili kana soro mangana mbino. Shara e kon baro ntini jugu e kon baro ne tibaka salima Nin kam. Ira kai. Siya barala. Sali. Kasih dah belas, ah? Mungkin ini musa jadi kak. Sesuatu. Kalau kamera mana bos dong udah sangat bitu dan lah jawab bitu bicara pada badannya. Biana sah. Di mana mau nawi sih lah. Abi nyongor film dola ka so fuite, ha? Aku nunggu deh yang mana ya sah. Ni sekitar bitu udah buka. Ni sekitar ni korum saya jadi dari masih gitu. Ya ada ya tibu. Ya mah. Sangat sih. Ini ati buka belinya bali. Bitu tiket deh. Ni sekitar ni masih bitu ada buka. Ni mana yang sekitar kamu tuh bitu tanah. Anda ni so bitu korum aja ni. No abana, ha? Ini je. Ibu abana. Abana kunti suro. Ati yang buka beli. Ati buka beli wallahi. Sangan itu buka ni, ha? Ni kata akan ngerti musere. Dia tu buka lebih mana apa mau buka lebih mana? No, ha? Nyaw ti. Ini mau beli baju buka beli. Ngelen koni ura banati ba ngoni banati ba fiyo jinye ngono ke asiye madan nin asiye ndaran na ke ya kudi be bani e koni ka kwa ino bani mana lafiya so ya kudi be Bitu. Sorry. Apa itu? Iya kak. Ibu diganti orang ini kayak. Walai. Ibu ini kekelaman ni. Walai. Ni ada di segi kami. Walai muna. Walai ni bulu yang aku ini. Ayo kamu je. Walai bulu kan oke. Ini dogon. Ibu batu ngan segi kan tu. Ayo kain sa. Ayo kain. Ibu nam ni ko. Ayo mana ada main. Ayo kain. Asal Allah. Kain. Singin mandu. No mas. Atungo usa. Ayo del. Kain. Dilame. Kakek. No. Oh, kita adalah kana. Ni kelalingan nga boro kede. Dala ya. Nyame kuru. Amna korum se iya ni korum se do bolo do wala ni yedro na ki jigla. Aw. Nyame. Ati saka ko jugu gelo. Aw. Amina sam. Kapako. Bitu. Nyama le felo de binanyela. Aha. Mina. Mina sansan. Oui. Kwa ila fiara ikumi mino yasaba ni ofo uso jugude shubagade wallahi nyega ka jugwali shu bi sa to gola tan wallahi o fia ai mo wa ko beche
kɛ e bɛna fɛn b'u ɲɛna ɲɛnga ji bɔn ni dini ŋun ye fatɔ de ye Alhamdulillah. Sali. Iya. Dojike. Karago bitamali de. Fura min fɛn fɛn ni makaramɔgɔ fura min si tigɛ ni. Fura min si tigɛ ni ne bi fɛn bɛɛ kɛ. A tɛ n'a fɔ ne t'a kɛ ka ɲɛ de ne b'a kɛ ka ɲɛ mɛ fɛn dɔ yɛrɛ de bɛ sina ka kɛ ten tɔ o bɛ tiɲɛ ten o i b'a fɔ ala ko ni m'a lajɛ ka dɔ yɛrɛ di de ne tun bɛ fɛ ka décourage dɔɔnin o don laban yɛrɛ ta ne y'o kɛ a kun kan ka pan min kunna sɔɔni dɔrɔn a kun bɛ pan mɛ a sina ka ji bɔn o la ten tɔ bi sanfɛ bi duguma t'a dɔn ni m'a lajɛ ka dɔɔnin kɛ de. O faamuyana Sali. Wa Zena min d'i ma o wuli cogo t'o la. Karamɔgɔ i ko ten dɛ. Puisque n'a ta k'a lajɛ e yɛrɛ ɲuman na Ala ko don. Bon sisan min bɛ di i ma o ye kɛnkɔnɔ de ye. Kɛnkɔnɔ. I b'o dɔn i bɛ se k'a kɛ dumuni tobitɔla la n'a y'o dun Zena e makoya bɛ min na i b'o sɔrɔ. Karamɔgɔ i ko ten dɛ. N ko ten. An dalen n'o la. Sali tɛ de. Sinon n'o ma kɛ ten ne yɛrɛ sɛgɛnna. I hakili latigɛ. Ni n tɛ di bɛɛ ma dɛ Sali. Walayi n b'a dɔn. N tɛ di bɛɛ ma. Karamɔgɔ. O minɛ. Dugawu kɛ Ala ka barika don a la. Ala ka barika don a la. N'Ala sɔnna a ma. Ka barika don e yɛrɛ la. Karamɔgɔ. Sali. Karamɔgɔ. Wa Sali. Wa i kana fama ma dɛ. Awɔ n bɛ siran nin. Ok. I ɲuman don. Awɔ. Ni nana chaise yɛrɛ bɔ. A yi ni sera kɔnɔ n b'a ni kɛ de du tigɛ. Nossa. Ala. Ko mina ji tɛ k'o min yala minɛ k'o bɔn. N'an t'a dɔ wɛrɛ soli dɛ. An ka min dɔ wɛrɛ soli. Ne ko e ti ji ko gɛlɛya dɔn sisan bi. N'a fɔra ji ti sɔrɔ an bɛ ji ta forage de la mɔgɔ bɛ sɛgɛn i bɛ bɔ ala ma taa sɔgɔmada fɛ fo tilegan fɛ ji ti sɔrɔ. E min o min f'e ka ji filɛ ɲɛ kelen bɔ a.
bitu ti sabali ou bien ni ko shua fenori ko ni bina jimi figa jifle nyakele bo ka soro ka ta do remi o ji ton fer on tient Sali a baraka sabali ka sabali ne nyina na ka jibon jimi ka jibon mina ta dore soli ka mi o mu jinche kanyina me judgment ya John e jin soli ka bo John boranji e bi se ka bonje kan no sigi ka kla kan nyina ko bo ita fo ka ko shua fin de do ngoni bi mido inya be ne demina inya bone de na re o ti du ne o mom so enye gwani o ti du ba ke tam wo fon baby chin ni judgment ya sisa Sali ima jicha jifle nya kele bole o ti jicha e bitu ale ko di gere budo teme to mama fusa i o hinet na sambe ma ne chen ni ko ne chen ngere kabako ay Sali ta ya dai arin te sega nyina dugono tuguni konyo dabo kama male tew shaga binabi ne gon bado shaga fusiri Sali ga ko dana sunno wallahi men sugu gidala parce que dame ne ga mununa te Well, look more giving them for. Ya. Sali gore do. Tencheni era la. Kadni ga kuma Sali fe. Sali te gani buya tugunne. Into more from. Anyafo. Ne bora gaba. Sali bi ko sugu beri dane ga duniya. Ni juguma kewo o jugumai. Ni nyuma kewo o nyumai. An ne ti se kan dawa ka Sali ta to ko madoro ni Sali mane doga. Odo ngone kuma ngene. Era mana ne soro to billa. Ne ma fi ngomi ka deburde ka kya. Sali wela ma fi yana ko ale ko ne ga dali makale ga tobliga Sali galono tiyeyo ne de ko Sali maya kan deburde ga gere Sali la nyem mala kama iganga tobliga nona mangene Sali ya chiga boni nyaka nana nyenga tobligo la ina na yenyi ngalike masoma kuma mbolo nga na changer kwa odu Sali atunin kenale mina nga tobliga Sali nana kana ka tobliga mino sama ka boni bintu bola ore lantari mangiga warja nyere ka tanga mene bien ka baba ke na fofui ale bini bunya fembe aro dongo ina na ansoro nyokona ya ne kumna bugodo o ya soro Sali sigle bi ka ne koroma tikele menga furanna ka ba pella Sali jena tike kuma suku be fonema afane nga kale borom ka ba danya kono fane nga kale binala no wanti doyere do tiere la kadni ga kuma fe ni gon ma kuma fe goni ne bi shubo ya don la ne kon bodo kele ten jugo ide me Sali kama goni mi songa ko jugo gere Bintu nyafam ati soma ana shubo ati soma yame mi kuma Sali fe abi janyire Saka muodo ata te. Ya fam. E kana dore ke. Mere ko kuma fa. Ya. Nyafa. Njara. Ore gundo. Okay nya. Dana kukuro itu kunde.
ko ninnu bɛ fɛ ka ne sen da lajɛ. Salut. Ayo je l'ai oublié. Comment il fait? Allez, couchez quand même. Oh, Akadi. Bashite. I kɔrɔmuso de ye kuma dɔ fɔ n ye kuwa. Bon, n'a ma diya n ye. Nka min tun ye e kɔrɔ de, i kan ka bonya o diyagoya ye. A mana maga i ka fɛn o fɛn na, i kan ka d'a ma. I man ka jɛ. N b'a dɔn a yɛrɛ t'i jɛ a ka fɛn na. Aw kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ de. Mɛ n'a fɔra kuma bɛɛ aw de bɛ mankan ni kɛlɛ la, o man ɲi du kɔnɔ dɛ. A ko n ma k'i t'a bonya, ko hali minɛnko ninnu ni fɛn ninnu mun nana n'o kuma ye, u ti sɔn i ka minɛn d'a ma. Donc ko ne de bɛ yen nɔ, i b'i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ maa sɛbɛjari dɔ quoi. Ko ne ti kuma nin bɛɛ la, ni n t'a fɔ ko tiɲɛ don, n t'a fɔ ko tiɲɛ tɛ, mais mun ka di ne tɛ fɛ ka ninnu mɛn n kulo la bilen ko, i y'a faamu. A ma di ne ka ninnu mɛn n kulo la bilen ko aw bɛ bɛnbaliyaw ni mankanw na kɛlɛw la quoi. I m'a ye wa? Ka di ne y'a k'a dabila quoi. N m'a fɔ ale ka kuma ye tiɲɛ ye, n m'a fɔ e ta tɛ tiɲɛ. A ye ɲɔgɔn ŋɛɲɛ ku, o de ka ɲi quoi. I y'a faamu. E yɛrɛ mana bɔ ka taa baara ko dɔ ɲɛɲini, i bɛ wariko ni fɛnw, ni muso yɛrɛ bɛ kɛlɛ la, o ma ɲi cɛ yɛrɛ garisigɛ ma. I m'a ye wa? Tiɲɛna ne kɔni bɛna f'i ye, n'i ye n bonya k'a to n ta la, a bɛ diya n ye. Ni ko ko kɛra a y'o kɛ jibonya ka tɛmɛ, a ka ɲɔgɔn faamu dɔrɔn a banna. I y'a faamu. Ayi sa, sale ne ko nin ko banna sa, ayi, n'a fɔ nin ko banna quoi, i y'a faamu. Ne m'a fɔ n ko Bintu ta ye tiɲɛ ye. Ne b'o bɛɛ dɔn.
ne b'o bɛɛ dɔn sa mais sali a kaɲi kana to ka si ne ko a banna de sa bi ne ma fɔ Bintu ta ye tiɲɛ ye ne ma fɔ ne ta ye Aïssa a kaɲi y'a mɛn a banna sisan mun ka di ne ye an ka nin bɛɛ kɛ fɛn bannen y'a mɛn i ma ya ne bɛ se ka fɔ ne tɛ Bintu bɛɛ tuguni ne kɔrɔmuso de ye Bintu ye furu don furu tɛ ne kan ka Bintu bonya ne bɛ Bintu bonya sanga ni ne y'a fɛ Bintu tɛ yɔrɔ fan ne tɛ sɔn a ka yɔrɔ fan ne ma o bɛɛ to yen sa ne bɛ Bintu jɛma minɛ a kaɲi sali Aïssa kana kasi sisan mun bɛ yen ne ye mun fɔ e k'a to ne ta la e tɛ kɛ ne bonya ne bɛ se k'e bonya tuguni ko ne tɛ Bintu bonya voilà mɔgɔ min yɛrɛ kɛra ne nali sababu ye n tɛ se fitiriwaleya la dɛ o ye tiɲɛ nka a ka di ne ye an ka nin kuma in ka ɲi ta i y'a faamu an ka jɛ nin bɛɛ kɔ i y'a mɛn ne bɛ taga fɔlɔ i y'a mɛn i kana kasi sa sali o ye ka ko de kɛ dɔrɔn n'i ye kuma ɲɛfɔ e ye dɔrɔn a ka ɲi ta i y'a mɛn k'e bonya ala n t'i bonya ne ma pɔnpe ɲini ka fiɲɛ k'e la kɛ min sɔrɔ k'e bonya bonya bɛ tɛmɛ nin kan ayi bonya dan tɛ ala min dan ye sa ko hali bonya n t'i bonya hali sini n tɛ n ka minɛnw d'i ma n ye n ka wari de don a la e m'a ye fɔlɔ i ma foyi y'a la fɔlɔ n'ala sɔnna ma e bɛ taa tilegan diri fɛ ka sɔrɔ mɔgɔ min ye cɛ ko an bɛ cɛ ko suma cɛ nun na tama ne y'a mɛn cɛ i bɛ boli de cɛ ko ala i ma foyi gu in na fɔlɔ kana da mɔgɔ wele ma de a ka quartier mɔgɔ bɛɛ wele ka na saka dɔrɔn tɛ a ka quartier mɔgɔ bɛɛ wele hali k'a sini wele di bonya subahamisɛnninw i jɔ i hakili la sa k'i ye ko min kɛ k'a eresira i ye kuma min fɔ Saka ye Saka bɛna ne minɛ dɔrɔn ka ne ci ka ne gɛn ko ne ka so bila o tɛ i ma ko in ban n lajɛ fɔlɔ n bɛ cogo di n ɲɛ b'i la n b'a dɔn i ɲɛ bɛ n na yɔrɔ i kɔni b'a dɔn ne ɲɔgɔnna man kan tɛ ka dɛsɛ cɛ minɛ cogo la kuma tɛ ko cɛ bɛ taa e ka patapata kuma ni e ka manamana kuma ni e ka kan ninnu lamɛn k'a bɛ ne bugɔ ka ne gɛn i yɛrɛ kɔni b'o dɔn o Saka taara k'a bɛ n'i ka patapata kuma ninnu daminɛ dɔrɔn ni tɛgɛ da kunkolo ni ka tanga ci a ka kuma bɛ tuguni i ko n'a fɔ i ye chiffon kɛ ka lakɛrɛ jɔsi ka bɔ tableau la a ka kuma bɛɛ bɔra a kɔnɔ Saka pion de bɛ ne bolo a patin de bɛ ne bolo a bouton rouge i n'olu minɛ k'o kɛ tan dɔrɔn Saka tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ bilen n'a bɛ ne fɛ yen baro kuma dumani sari a sagona ko bɛɛ hali a tɛ fɛ dugu yɛrɛ ka jɛ donc o bila i kunkolo la dɛ Saka ti n'i ka manamana kuma ni ninnu dɛ i ka katakatakan ninnu k'ale bɛ ne gɛn k'o ka kuma fɔ ne ma i y'a mɛn bon ko min bɛ tɛmɛ ni yɛrɛ e yɛrɛ ye muso ya ko min bɛ tɛmɛ e ni muso ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ e b'i pan ka t'o fɔ cɛ ye nafiya la a fɔra ko cɛ kan ka bɔ musow ka ko bɛɛ de kalama a tɛ a ta ka minɛnw singa ma dɛ a tɛ n bonya dɛ a bɛ n kɛ tan dɛ a bɛ n da sini ma n ka minɛnw di Bintu n'u san de ne b'a dɔn b'u ka minɛnw san don min na o de ye patapata minɛ ko ne k'o ta k'o tiɲɛ e ɲɔgɔn subagamuso la i ka taa n ka minɛnw bɛɛ contaminer n'i ka suya ye ko min bɛ tɛmɛ ni ne ni ɲɔgɔn cɛ a ka bɛn ni ne fila ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma bɛn ni ne fila ni ɲɔgɔn cɛ ko Saka ko a bɛ ne lasigi e Bintu tɔgɔ la kuma na bilen i hakili tɛ fɛn fɛn la o bɛɛ bɛ bɔ a la i tilala n tilala kɛ ne ma tila n tɛ n daminɛ bɔ Sali bi ta tɛmɛnen kɔfɛ n'i bɛ kuma ne fɛ i tɛgɛ jigin ne tɛ fɛ k'i ka ne lajɔ tuguni ni ɲɔgɔn manamana kuma la i ye n ka kuma mɛn Sali bɛ ɲinɛ min kɔ ko ne dɔgɔnin sabanan e n'o de bɛ taa i kɔrɔ de ye ne ye i ye n ka kuma mɛn bɔn bi ta tɛmɛnen kɔfɛ Sali ni bi kuma i bɛ ne lajɛ de lamɛn kana ne lajɔ ni ɲɔgɔn manamana kuma la i ye n ka kuma mɛn i ye n ka kuma mɛn Bintu n t'ale fɛ ka ne bugɔ Saka ka mandi aka
He ayi e kɔni ayi Bintu e ka ko bada e ti muso wɛrɛ bugo bila da ne kana bugo Saka na liga gɛlɛn E tɛ maloya a ti se foyi la nin kɔ Saka bina b'a fɔ a ye Saka bina b'a fɔ a ye Saka kana i k'a fɔ a ɲɛna ni min bɛ kɛ o ka kɛ de tɔɔrɔ la o. Salamu alaikum. Matea. Hey, karamɔgɔ. O kuma na bigari. Karamɔgɔ ba yɛrɛ nana bɔ anw na. Tabarikala. Kɔri baasi t'i la kɔni? Alhamdulillah. Se i ka denbaya dun? Baasi foyi tɛ alhamdulillah. Se o diyara n ye. N'Ala ka diya n ye. Nana n ko bɛna bɔ a ye bi. A diyara n ye yɛrɛ de karamɔgɔ. Tabarikala. Baasi t'i la baasi t'an yɛrɛ la. Kɔni baasi t'i yɛrɛ la? Baasi foyi t'an na. Tabarikala. I ma sigi? Bon. Est-ce que i bɛna sigi? I ma sigi. Bon n nana foli la i cɛ dun? A bɔra. A bɔra? Awɔ a bɔra. Awɔ. Baasi t'a la. N'a nana ko ne fɔra kɔ. Awɔ n y'a mɛn. N'a nana b'a fɔ. Sinon yɛrɛ baasi foyi t'i la? Karamɔgɔ. Baasi dɔɔni bɛ n na dɛ. Walayi baasi dɔɔni bɛ n na. Ayiwa i bɛ se ka walawala n ye dɔɔni walasa n ka se ka dɔ faamuya a ko ɲɛ na. Karamɔgɔ i b'a dɔn ne ka ko bɛɛ de ɲagaminen don sisan. Surtout den ko in yɛrɛ karamɔgɔ. Ne tɛ ka se ka den sɔrɔ dɛ. Ne ye furakɛli sugu bɛɛ kɛ. Walayi ni kɔni n'i sera k'an dɛmɛ kɔni a bɛ diya n ye yɛrɛ yɛrɛ de. Ni Ala ka diya n ye n'an ka maakɔrɔbaw ka bonya Ala ma mɛn a ma tɛmɛ dɔgɔkun kelen kan an ye dɔ ka baara kɛ o fana kun ye muso ye a ka denko ko gɛlɛyalen don an ka baara kɛ ka dafa dɔgɔkun kelen kɔnɔ n'Ala ma baasi kɛ i b'i préparer i bɛ n sɔrɔ n fɛ yen an b'a kuma kɛ. N y'a mɛn karamɔgɔ. O bɛ diya n ye ko ye karamɔgɔ. Inshallah. Ne ta sera ka ko ye a bɛ diya ne ye yɛrɛ. Inshallah. Awɔ. Ala sɔnna a ma n b'i sɔrɔ i ka yɔrɔ la yen. A faamuyala. Awɔ n b'i sɔrɔ yen. I tɔ kelen don? Ne tɔ kelen. Awɔ a ka kɛnɛ baasi t'a la. Kɔni baasi t'a la. Baasi foyi t'a la. A yɛrɛ bɔra a ma mɛn. Ok. A bɔra. Ok. Ko n b'u bɛɛ fo la. Bɛɛ b'a mɛn Ala sɔnna. Tabarikala. I ka foli f'u bɛɛ ye. Ne cɛ nana ko n fɔra kɔ. N y'a mɛn n tɛ ɲinɛ fiyewu. N b'a fɔ a ɲɛna. Ala ka tila yɛrɛ d'a ma. Amina yarabi. Ala ka se ni ɲuman ye karamɔgɔ. An ba. Se. Nin sera ka ne ka denko ɲɛnabɔ. Karamɔgɔ. Sali. Ça va? Ça va. Kɔni baasi t'i la? Baasi foyi t'i la. Tabarikala. I yɛrɛ dun? Alhamdulillah. Ne ye ne bɔtɔla e fɛ yen sisan. I b'a sɔrɔ an ka siraw fɔna ɲɔgɔn kɔ. Sinon ne yɛrɛ bɔra aw fɛ yen yan. A fɔra ne ye ko e bɔra. Ne ko payi karamɔgɔ. E b'o minɛ kɛ ne na sisan dɛ. Komi cogoya jumɛn Sali? Komi cogoya jumɛn? Wa fura ninnu si tɛ ka ɲɛ. Sali, ne y'a fɔ cogoya min na e bɛ ka fura ninnu kɛ ten wa? Karamɔgɔ ni qualité filɛ n y'a bɛɛ kɛ ten Zenata yɛrɛ n y'a kɛ ji la ka d'a ma n k'a k'a min a ɲinana k'o bɔn. Ou bien i yɛrɛ i ka kow t'o cogo la tuguni dɛ. A si tɛ ka ɲɛ tuguni. I bɛ ka n bila sɛgɛn funu ko la n bɛ ka sɛgɛn fu kɛ n bɛ taa n bɛ furaw minɛ n bɛ n'u kɛ position na a si tɛ ka ɲɛ tuguni karamɔgɔ. N'i yɛrɛ ma lajɛ ka changer dɔɔni nin t'a ɲɛnama ye dɛ. Sali bonya bɔra ko la. Karamɔgɔ ne b'i bonya wa ne ka bonya b'i kan. Ne bɛ se k'e dɔgɔya cogo di? Ne bɛ ka tiɲɛ dɔrɔn de fɔ. I ka ko u t'o cogo la tuguni wa? Sali n ko e den falen ne. O bɛ ɲinɛ n'o kɔ wa? Ne se ka ɲinɛ o kɔ.
Ah, sinon iko den yɛrɛ i ko a b'a mɔmuso fɛ yen. A taara a mɔmuso fɛ yen. Ah, ok. A ɲɛnafin min na tile fila na i b'a lana. Sinon Sali e ka fura ko in bon ne t'a dɔn ne bɛna min kɛ a position na sisan puisque fura o fura bɛ d'e ma a bɛ taa laban cogo wɛrɛ la mais Zeyina i bɛ tila ka tɛmɛ so ne y'a mɛn. Karamɔgɔ Zeyina ta kana kɛ kɔrɔlen ninnu si ye dɛ parce que ne yɛrɛ sɛgɛnna. Sali ayiwa n y'a faamu. Ni den nana a bɛ taa b'i la ou bien i yɛrɛ bɛ na de. A bɛ taa bɔ n na i b'a fɔ k'a ka taa karamɔgɔ fo dɔrɔn a fa ti ne ye den ou bien sa e ka taa. awɔ. Oui. Baasi tɛ. Nin wagati in na ne degunnen don dɛ. Tɔɔrɔlen yɛrɛ don quoi. Dɔɔni fɔ n ye a kan. I kɔni b'a kalama ne muso fila ninnu ka ko. Bintu de tun bɛ yen fɔlɔ. Ale ka denw nana gɛlɛya. Ale yɛrɛ de ye fɛɛrɛ kɛ Sali ka se ka fara a kan. Awɔ. A ye muso ɲumanya kɛ o yɔrɔ la. Nka n'a ma ɲɛ ko o ko kɛra olu mɔgɔ fila sen de ka bɛn bilen fiyewu. Don o don mankan. Bintu bɛna fɔ ko Sali ye nin kɛ. Ni kumana Sali fɛ o fana b'a fɔ ko nkalon dara ale la. Ne yɛrɛ sokɔnɔna nege bɛɛ bɔlen don ne na nin ko ninnu. Maya. Parce que ne kunkolo sufɛ an bɛ ka fura ɲini pour que ala deliw bɛ se ka kɛ cogo min na denko ka se ka nɔgɔya. Bintu ka côté la. An b'o ko boli la ne yɛrɛ ko n ko n bɛna kuma e fɛ kuma caman n b'a fɔ n ko n bɛna ɲɛfɔ e ye baara wɛrɛw kɛ cogo min o bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Bon ninnu fana ka mankanw nana don a ko kɔrɔ ka ne yɛrɛ tɔɔrɔ quoi. Ni dugu jɛra fo ne bɛ perese ka bɔ. Parce que i sigilen kuma bɛɛ u bɛna jɔ k'a fɔ ko dɔ ye nin kɛ tan dɔ ye nin kɛ tan. Ne yɛrɛ bɛ kuma u fɛ ka dɛsɛ. I ko b'a tɔ juguya. Bon ne kɔni bɛna f'i ye ni i sera ka fɛɛrɛ kɛ a la ninnu ka se ka bɛn cogo komi u bɛɛ bɛ e lamɛn kosɛbɛ. O ye tiɲɛ ye. Ani denko in ta niveau la ni solution mun bɛ se ka sɔrɔ o la o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na n'Ala ka jɛn ye. N y'i ka kuma bɛɛ faamu. Sinon kunun ne bɔra e fɛ yen so. N t'a dɔn ni Bintu y'a kuma fɔ ye. Non a ma fɛn fɔ n ye a bɛ sɔrɔ a ɲinɛnen don. A bɛ sɔrɔ a ɲinɛ. Sinon min denko ye an bɛ Ala deliw ni fɛnw kɛ o la. Inshallah ni Ala ka tanga ye ni an kuntigi Muhamadi sallallahu alaihi wasallam ne y'o bonya inshallah ko bɛ nɔgɔya. N y'a fɔ. Nka fɛn min muso fila ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ ɲuman na ne lamɛn. Donc n'Ala ma baasi kɛ i taa bɔ fila ye o hakilina yira ɲɔgɔn na. Parce que a ma nɔgɔn. N y'a fɔ. N'o bɛ diya n ye. Inshallah. A ma nɔgɔn courage. Muso fila ladon a ma nɔgɔn. Bɛɛ b'a dɔn a ma nɔgɔn fo ko n'o hakilinaw yira ɲɔgɔn na walasa ko ka se ka se ɲɛfɛ. Mais inshallah n bɛ taa bɔ yen. N y'a fɔ. Ok ne bɛ taga fɔlɔ. Ok.
tasuma ko yɛrɛ. Mane ga wari Bintu de ko ne ko nye mane ga wari wa O mane de ga portefeuille ya. O be ne wari de sore ibno dine ma kone ko bine ko mara eya. Ayi ite nga portefeuille iya nga sagide mo ko se ga foi blan so ngona ko titunu ne nga war bla romna mo ko shiti taro ina ni ennete enne mo ko fla doro ne bitayno ne nga war bla mai Sali tiga warni même iga warta iga war tembulu yame oh ça fait war blale ne bi bula ere magata ah Bintu yo kunti sabali ça fait chubara ya ba ebo I bora shia la sanyo gagne ko o gagne ko I desera shia la sai do me shiyelle la mo ti se ko foi bla so no o be se sanga so no waru changa tu dugo kene maria Bintu dunga sabali de warti soro san kuma te kam fitini mu soro ki wolu fana shiye mare ne ko anti fere do ne ka war were kana tunu ngo fere nsi wo do na fi ndai ibi war bla war bi tunu jena tige fe on fa bi tunu wari ita se me war de ma 600 ne ka war were kana shiye ngo fere nsi wo do na fi ne ne ba ma dan yesa ayre ka leban jena tige fe fo bitunu nga war bi blo bitunu ma shiti ta war bla la ni ete ni enne flate amo ko sabadoro ni dum so ko na shaka bi bo shaka ko ni ga warta ni bodo wonna ayre ka jena tige fe fo bitunu ala mata wari nen wari soro to gomne bado nen wari soro to gomne bodo fe fo bitunu warta ni ngam shino continue ni dum baro ne wari bla romna ni ga war bla ka fo go war ko nyere fana bi to tawon et se ba so ma basab ni ba do ne asoro to ba ya bela ki ka war yoro ko
Esa. Na boa. Oh. Ne kuna fiye de ngo fura do en bana kwa ina na ni. Imi go na bana ko ngafinya. Abana. Awa bana. Nyana. Ya ka ke tukola kon. Awo, nya be ga ke chula. Okay, nyafo. Na. Donc ça mta du kono kana. Donc ngra to no mai fa. Na. Ya fam. Aw, dumuni mo na ka be kunte dumuni nge fol. Ay tumni de. Mta ci telma do la kana. Ayo nya. Ka segini ñu may. Sali, ni surprise de. Don ina na bona. Sali akira fama de. Karamogo ne na bunto ibi. Chuga me Sali. Ambe na mu. Sali. Mo kwere le kanti. Me wurdi dafa ndo fara nyawanga. Le flani na nga jabi soro. Kana preso ko masan Sali. Ema da fama na nima. Yugo go kile flanina. Done go kile flanina, alisa go kile flanina haywa. Aisha. Wurdi kay nga fendo li rani na kile flanina. Ni yo yega ba. Ma sigi nga famiti wuli ka bosi nga tubisa. Igoti. Ne bu fe ega ko. C'est-à-dire era foi kana do akono kwa. O kile flan wurdi le yoyi. Imaya. Sali rega yelenu. Ni ere ma flega na boy cliff na de. Karamogo ere biga orange magudo. Ere orange magacha. Sali. Debi na domina eko foni nebi jamala blau. Sali. Kama do me jamala bla mi jenya mako. Ne vote Sali wallahi. Nyame sa. Kleflanina ni na dron ni ibi na domina nebi jamala bla. O jagu sai kama tele ba do segembe akli bi segen fembe ne na bone were bi kleflani udin ko tono ya bisi obi akli lafia bi to ko koni minu ba do sai to ko koni minu kenena mo o ne se wadi imaya obi ko sangorota fire ajate mine Nigoti me to chinga nyene bayami. Ni chinyene bora. Ni chabi nyuma soro nyere kontali. Mina barogela. On regarde tellement na wallahi. On regarde tellement na. Ouais. Sali. Karamogo yego ne tisina nyinya. Jonati. Wa siraga jan wala pasere tini bulu na to komansi no be malen siraga Ega tarama isena. Kaneto nina. Karamogo. Sali. Ijo. Voilà. Ibi ni mune. Karamogo. Ibu ke passé. Ibe. Ni era dogeira. Sali kote de. Sali. Alagi mengere fe. Merci. Ora muso nyele. Sali. Voilà. Ama yete.
Sali. Wallahi faut ni bara nga tele akle flani na shino ne akle reti lasha. Sali ko. Apa ni mega fado kala mo na pe. Assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi. Comment bed dafara? Monsieur kuma dam. Alhamdulillah karam. Bi sɔgɔmada fɛ n bɛna kun ti dɔwɛrɛ ye. A cɛ Saka. A degunnenba don.
A degunenba don ka taa sira jumɛn fɛ ka taa aw fila ka bɛnbaliya kan. N'a fɔra ko muso cɛ jigi aw de ye, o la a cɛ bɛ so to a ye ka taa baarada la. Ni a fɔra kuma bɛɛ aw cɛ a bɛ bɔ ka taa wari ɲini fɛn dɔ la k'a to aw bɛnnen tɛ so, o tɛ kosɛbɛ. O yɛrɛ man ɲi a cɛ garisɛgɛ ma. O bɛ kɛ sababu ye a ka ko caman bɛ datugu puisque a yɛrɛ hakili lafiyalen tɛ. Kɛnɛma kamanagan b'a la, du kɔnɔna fana kamanagan b'a la. Bon, min ka di ne ye sisan, aw ma fila. Bon, ne yɛrɛ bɛ sali dɔn cogoya min na, maa min don a ko man ca ten mais diɲɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ falen. Min ka di ne ye a kan bɔ ɲɔgɔn ma ka bɛn walasa a cɛ ka hɛrɛ caman bɔ a kɔnɔ. Sinon k'a to nin sira in na a cɛ ka ko bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ, puisque a kamana gannen don waati bɛɛ n'a bɔra kɛnɛma. O kun ye ne ka laɲini ye. Karamɔgɔ, Oui. kɔrɔfɔ mɛnna a diyara n ye. Merci beaucoup. Yɔrɔ fɛn kɔni tɛ ne fan fɛ, Ala ko tiɲɛ. Bɛn ka di ne ye walayi. I b'a dɔn mɔgɔ an mana kɛ ɲɔgɔn kan cogo o cogo, yɔrɔ a bɛ kɛlɛ o diyagosa ye. Mankanmisɛnninw bɛ don aw ni ɲɔgɔn cɛ quoi. Sinon k'a fɔ ko mankanba yɛrɛ bɛ ne ni Sali cɛ, mankanmisɛnninw an bɛ to k'olu kɛ kuma kelen kelenw de don mais n y'a faamu. N'Ala sɔnna ma haro yɛrɛ an bɛna o bɛɛ dabila n y'i ka kuma mɛn. Foyi tɛ ne fan fɛ, an bɛna bɛn n'Ala sɔnna ma. Ok. O ye ne ka laɲini ye, o bɛ diya n ye kosɛbɛ. O bɛ diya n ye kosɛbɛ. Bon, est-ce que ne tɛna sira minɛ? Puisque o kun ye nakun ye. N ye nin faamu. Karamɔgɔ a diyara n ye. Inshallah. N taara k'an bɛ yen nɔ fo. O bɛɛ n'a mɛn. Ala ka tile yɛrɛ d'an ma. Ala ka don wɛrɛ yira n na. N baraji. Nba. Bintu. Bɔra karamɔgɔ fɛ denko in na quoi. Donc a ko ko na Ala deli wɛrɛw kɛ ko bɛ se ka ɲɛ cogoya min na. Saraka minnu kan ka bɔ. Kɔnɔna na quoi. Ya faamu. Shaka, wari ne bɛna taa fini ta. Ta banna. E fana ta ma ban. Awɔ, a banna. O bɛɛ banna. Komi a bɛɛ ye prix kelen ye. N b'a di a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ siɲɛ. A bɛɛ tɛ prix kelen dɛ. Ne ta ye 2000 de. Sali! Nin y'a dan ye. E ni ne bɛɛ ma taa fini di cɛ ma, cɛ m'a fɔ k'a b'u kala 500 a?
Fim yɛrɛ ti modèle wɛrɛ digo yɛrɛ kɔ. N ta ti digo yɛrɛ dɛ. N tilala ka fɔ n ka k'a yɛlɛma. Sali sabali sa. Ne musokɔrɔba de ne tan tɛgɛ digo yɛrɛ. Ne ta tɛ wa. Galontigɛ dabila sa hali bi ne bɔla télé la cɛ ye fini 2 bɛɛ kala k'a kɛ kelen ne yɛrɛ y'u dalen ye ɲɔgɔn kan. A bɛɛ modèle kelen. O ti ne ta ye. O ti ne ta ye. I ta ye digo yɛrɛ n ta ye dɔ wɛrɛ. N di musokɔrɔba ye ko n ka musokɔrɔba fini kala n ta ma koyi. E ni Ala cɛ. Ne ta ye cɛ. 2000 de sa. Ni bɛna wari ɲini cɛ fɛ fo karisa wari de ma fisa ni galontigɛ ya. Mais ne ko e ta kun. N ko Saka ka wari jan bi taa n ka fini ta. A wari na bɛ de kunna. Wari de tɛ Saka bolo sisan wari t'a bolo sisan. E de ye Saka da ya. E de ye Saka da ya. Ou bien i bɛ Saka poche de kɔnɔ ka yala. Bitu sabali. N bonya y'i bonya togo yira mɔgɔ la. Saka n'i ma 2000 tɛ fini kalala 500 de koyi. Saka. Kana dɔrɔmɛ 1 di. Musoni bi kuma mugutu k'o don e kulo la e fana b'a fɔ ko ne ka fini ta wari cara. Saka kaɲi. Ne yɛrɛ bɛ n ta sara n yɛrɛ. B'a ɲini poche na. A barika Ala ye balimatanya ti ne na. Ne bɛ n balimaw wele olu bɛ se ka ne ta sara. I musoni b'a dugudugu ka don i kulo kɔrɔ tɛ ya. I musoni ta sara i ka ne ta to yen. Ne yɛrɛ bɛ n ta sara. Kaba. Saka dɔrɔmɛ 1 kana di. N'i ye wari sɔrɔ wari di ne yɛrɛ ma ne yɛrɛ bɛ taa minɛ a la ka na. I bɛ t'i ta minɛ. I bɛ t'i ta minɛ nka i bɛ taa ne ta minɛ o kɔni o ye dasago de. I bɛ t'i ta minɛ. I bɛ t'i ta de minɛ. Saka e yɛrɛ k'a kaɲi. E ka ne ka wari ta a to yen. I musoni ta sara. Ne bɛ n balimaw wele olu bɛ ne ta sara. Komi e musoni e b'ale de lamɛn e ti ne lamɛn. Ne de ye galontigɛla ye. Ne de ye ŋanamuŋanamukɛla ye. Saka ne de ye zo ye. An bɛɛ bɛ du zo dɔn. A kaɲi ne bɛ n ta sara n yɛrɛ. Saka dɔrɔmɛ 1 kana di. Kana di. Ne yɛrɛ bɛ taa fini ninnu n'i t'u minɛ a télé la ka na n nana n b'a ta d'a ma. Fini min ye 1000 de. Kana di dɛ. N y'a fɔ. Ka baara la. Sali, i bɛ taa min? Ne ko M'i deli yafa ma. Hakɛ to yɛrɛ de. Sali, ne ko an t'a lajɛ ten an ka bɛn sa. An ka nin mankan ni furugu nafa foyi t'a la. An ka lajɛ an ka bɛn ten. E ni ne 2 de bɛ du in kɔnɔ. An de ye du in muso ye. An de kan ka du in dilan. Furugu in tɛna nafa foyi ɲ'a ye. An bɛna cɛ tɔɔrɔ dɔrɔn k'a ni siri k'a d'a kun. Ne kɔni bolo an ka lajɛ an ka bɛn. N'an bɛnna o de ka di foyi tɛ bɛn bɔ. Ni ne ye min k'i la n'a ma diya i ye a fɔ n ɲɛna. Walahi n tɛ segin a kan tuguni. Ni fana ye min kɛ n na n'a ma bɛn ma Sali n fana b'o f'i ɲɛna a banna. Ne kɔni fɛ tari de. o ye tiɲɛ. O y'i yɛrɛ kumakan ye. Walahi. Ala sɔnna a ma. Bɛn ka di ne yɛrɛ o. I tɛ yɛrɛ b'a dɔn baasi fosi tɛ ne fɛ. Ne dusu de ka bon fani dɔw la. Ni nin y'i yɛrɛ kumakan ye. Foyi tɛ bɛn bɔ. Walahi. Ni Saka nana o bɛ taa karamɔgɔ fɛ yen. Awɔ n y'a mɛn. N'a nana n b'a fɔ a ye Sali. Ka segin ni ɲuman ye. Awɔ. Ni nin kɛra nin kɛlɛ ninnu bannen ye ta nin bɛ diya ne ye koyi. Wali ne sɛgɛnna. Ne tɛ se kɛlɛkɛlɛba ninnu na. Ala ka nin kɛ nin bannen ye koyi. Ka bɛn. Ka bɛn. An bɛ bɛn koyi walahi ne de bɛ bɛn. N'i ye e ni ne kɔni Sali e Bitu ni ne Sali bɛntɔla ye nin du in kɔnɔ fo ne ye yan bila. Awɔ. N'i kɔni ye nin so in bila ko ne y'a mɛn ko Bitu k'e taara yɔrɔ wɛrɛ walahi fo n b'i wele an bɛ baro jumɛnw kɛ. Sinon k'e to nin so in kɔni kɔnɔ e ni ne ka bɛn o ye jɛgɛjalan ni baji.
taatɔ filɛ karamɔgɔ fɛ yen n t'a yuguba ye sisan. No, sali nigga sama gue. Yore. Karamɔgɔ ala bɛ sɛgɛn sa. Wallahi. Nɔgɔ parɛn. Parɛn ma nɔgɔ. Wado amanga warta tasma. A bɛ wari in ta tasuma la koyi. Wallahi. An ka wari in tɛ haramu ye fiyewu. Wallahi. Duwa wari barikalen don. Barika baden ne ba. Aw. Isi ambo oko sigi singa. Sino le digi le ne fusara mako. Salima. Wallahi. Sisa. Ko bi chuga mina. Iga ko solution soro la. Solution sɔrɔ la. Awɔ. Ai karamɔgɔ. O solution jumɛn? Bon, sisan. O solution a tɛ jɛn a tɛ c'est-à-dire cogoya t'a la ko a bɛ jɛn quoi. I cɛ. Digidigi ma se hakili kan kɔni. Sali. Kana fɔ wari non, o ma se hakili kan fɔlɔ mais i jɔ m'a ɲɛfɔ ye. I cɛ. An b'o karaba. Ka di ne ma. Ayi, an b'i cɛ. An bɛ fura kɛ o la k'o minɛ c'est-à-dire o bɛ bila bin nu contrôle la ni o ni bin nu ni bɛnkan t'o ni ɲɔgɔn cɛ e ka laɲini ma sɔrɔ tiɲɛna i ka laɲini sabatira o sen fɛ yɔrɔ n'an y'a kɛ ten i kelen bɛ kɛ du kɔnɔ princesse ye n'Ala sɔnna mais o baara in na fo n ka kaliwa dɔ don tile damani kaliwa a baara kɔni ma nɔgɔn mais inshallah a bɛ ɲɛ Ala k'a ɲɛ n'o kɛra o bɛ diya ne ye koyi karamɔgɔ a taa ne kɔnɔ i ka fɛn i ka jɛgɛ naji i b'o dɔ kɛ ka n'o walayi o bani o bɛ mɔgɔ i ma ye e yɛrɛ ka diɲɛ fɛn bɛɛ de ka ɲɛ a bɛ kɛ de e y'o dɔ préparer ni Ala sɔnna voilà jɛgɛ naji min n'o di ma inshallah Sali karamɔgɔ ni sira ɲini fɔlɔ karamɔgɔ ok i y'a fɔ cogo min na a ka kɛ ten dɛ a bɛ kɛ ten inshallah a bɛ kɛ ten Sali Sali Sali